رسول الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان وأمرنا بتقواه ووعدنا بنصره وتمكينه إن كنا ثابتين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، ففي تقوى الله الفرج من كل هم والمخرج من كل ضيق، وفيها صلاح أمر الدنيا والآخرة. أخرج الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه وابن ماجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت أي كذا كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. فإن العقيدة الصحيحة القوية تزيد صاحبها قوة تظهر في أعماله كلها، فإذا تكلم كان واثقا، وإذا عمل كان ثابتا، وإذا جادل كان واضحا، وإذا فكر كان مطمئنا، لا يعرف التردد ولا تميله الرياح، يأخذ بتعاليم دينه بقوة لا وهن معها، خذوا ما آتيناكم بقوة. أما على فوكاتا كعلى ولي المندو كعلى بركدا. اللهم
لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنوب عليه دافع بتكيلو تنوب عليه ألمي يانغاندا كنا سلام ياما ألمي يانغاندا كنا لمن ياما تنوب عليه dande tanu mina dande barkada mina dande waliman do mina ninga an yamaru na nyesranye kalaidu ta ai wa bande me ninga an setkiya nga sharti jumeni nan sabatira limaniaka كان حقا علينا نصر المؤمنين على دي واجب يا ايركا على من دي ليدو بروتو ومؤمنو دمني وحكينا عليك نو واجب يا يركا من عليك الدم سر للسبب السبب لقرة لي الإيمان بالله وعلى الدنيا على الدنيا فنا على الدنيا وبينوني على الدنيا وبينوني هذا ما دي بالدم سرق أبو على يورو بالدم سرق أبو على يورو كسنعي كلمة يحكي دمه كسنعي كسبتي حكمه كسنعي كعلى الدنيا حكمه بنان سبترا ولمن ينقى على أنكان قبل أمينغا يا رب على كانجي دي لمن يلا على دمي لا يدوتا عين أم بشيرة كروكرويا وعلى ككلباندياك كشيرة كروكرويا على كلا كتشيدياك صلى الله عليه وسلم ككشين ما تشامين على فأكو جيدا على كراكا صلى الله عليه وآله وسلم أنا سمو أنا كصحابه أني ما هو ما سونا كتكون في تشينغا فوقتاسي القيامة سنغسلي ني صلى على كراكا شينكلي صلى الله عليه وآله وسلم على بسولي كاشينتان على يودي ليدو تعالى كراي وصلي تشايلي على كراكم صلى الله عليه وسلم على يويني أنفه بالنص القرآن النصوي على كراي لك حديث أو تشامان ننقولا صلى الله عليه وسلم nga aye tarkizu ke jumado taka jumado ta bulu flafa boka anga soli sebe koro chaya alakira kan jumado yo fe sallallahu alayhi wa alihi wasallam alakira yo fo ko kerengere ko jumado e dum lafsa manti dum ngo kunjigido ko anga soli chaya aleka jumado fe oko ay weli da kan gorobla fattaqullah أيها المسلمون إسراء علي أسلامه أم بدأ مكاكا وبلسر لي منا على كا جون بدأ مكاكا ومنا جانغو كرنجر ما كير بمنونغا نو آدم دين جنيه نواسيين ما مامبو أما نو كافي إما إسراء علي ولي كافي إسراء علي على يافو حتى للأنبياء والرسل هل النبي موني تشيدون على كوكو كسرالي على يسرانيه بودا بالا كبو همي كوبلا نسرنا عليه ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ni sirana ala ya bala bi bodaki garsike ka bo famve imaski ni fam garsike bete wari bete na fure garsike ka cha
gaskiya munun kafsa ka teme warni sanuka ngana ma de ta don fona don ndanya nani makuma bela gaskiya ube na ala ko kwabe ni nafolo de bibolo no ndanya bila ni ala ko kika nafolo bedi ko kadima hali tiska ngani ko gaskiya dron me fem folo mi o nafolo damade kella here fon fem bambulo nema ma fe fon fem bambulo abbe allah taala ka gaskiya udi o mama be kashila ni ala yi je dola ayi son dola de isona munu na itige ko de laje ya do adama de be munu ndi adama de bode jeti amo wo de jeti nga andi birki de jeti de adama de lajko illa man rahimallah yimba masisa akako no gongo ahami ko fe mun ndaya bala abulu de jeti nga e fe mun soro aka jeti to ka ala barka dawka edunga do mimbi jede mimbe wo barka dali de be min daya bila o de bo onna qur'ani o de lay dutai la in shakartum la azidannakum na yin barkada ba jidi mana here munun be gaskiya munun be kun folo min nana ay to anga barkada chaya uka e bala ka fodi kwa ka don ba ko je kuni mamma siga fitinin barkada en baraka chama ina alafe itna siga chama barkada aba don ko fitini de barkat dalikan no katame chama fitini ndira ema se ko barkat da alai edum ke ga chama yini e jon se ga foko here foiti bul o mati bebe balu alaka here dula bebe ke balu alaka garsika dila ga garsika be nyonyi ikomi limani o rebe nyonyi chumina komi jonga ala bato be nyonyi chumina bana nasrana alai boda bala faraju bala anga hami ko bela anga gele ko bela joda be ala yesranye na abela wa ala yesranye fihi salahu amri dunya wal akhirah je kunye ni ambulo je tike kunyuma ambulo ala yesna yede yo sababu la qurata li an Allah harakanya ambulo an yuma ka si alama la harasrango na joroko na jawli ko ka kishi uma o fana sababu la qurata li o ala yesna ye salahu amri dunya wal akhirah kada ma de ka je kunye ka kala har kunye ka fi taqwa aba ala yesna yede ay rakuti ko mon ban fede anga makro bo ko sofla kunanja ala ko di amma sofla here koray masrumando sofla ibn darud dunya wa darul akhirah ambeni jesu mi ngono anan kumbe la harami nya fla here soro foy matuko datu don bo ba foko go munum be here be fara nyonga je here be ali lahara here be وفلد قومنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ألا عنزون يمانا جينا إكان زون يمانا لاهرة كان كشي تسوم جيه رب بفر لا يونغا فدكون يسبقون أنجلي كوكا يون ويلي كان على ينسرائيما ومي عفلا بين يناي حديثة دوفلي أنغاني واتي منونا أحداث من بسنا أخبار من بسنا الدوب عن ركنجا الدوب عن سلام يونجا في العالم الإسلامي إسلام جمانا وكنا أنا بدون مقول مكان منونا على كذا قبل سر الكاملون صلى الله عليه وآله وسلم والدفلني الإمام مسلم رحمه الله مسلم ننايا كا صحيح كنا اوكي نولو كتاب التقبو فو علي بخاري تابو الصحيحين كو كتابو كنما فلا اوكي aba foko muslimi nabi mayde kirate nadana ya modi kundu ala isra jon kundu
aye hadisa munun fara nyonga ku dambe kata alkirama u fara to nyonga asrana ala nye u fara to la nyonga kuma imbede fledi ama fopani qur'ana e kelin ama fo muslimu tifli ama fo muslimu ye nabi mai ko muslimu de pumbe sra ala nye a hadisa nye foton ani angani ngen laban te kelin bi maoma e du kulo ko kabbi kwa be fen fo muslim ma kwa be fen fo aka kitab ma muslim kapso ye akapsa fa ya akapsa bay ni kuma nun te kuma juguyo e muslim kapsa ne fay muslim kapsa ne bay ye ni kuma nun va do yana ki do fa ne ki abane ma de ko ni ngadi ngami ngapsa ide yo don ha ma fa bonya bi yoro ngami ngapsa yo don as-salaf as-salih akrana jenyon ukabu ayro katima mbangbaw ko ode yinde aha fangan jando orola fara muslim kafse fay aka kusane refayu akalande katemuka atuni febe ci ala kula kuma di koroyedi nenni tew ni muslimu nyongu be dugu kolo ko kabbi ni bukhari nyongu be dugu kolo ko kabbi amle mina ategete de no de amen ndo ni fitne min bena nu tlala kasabati ko doninika kasabati chieka katlaka an yobo yaba chugol la jebbi ka on la fu chugo fle ka adama de kas la ba ya fakon chugo fle bi ko on di dro ken no infame no de ka kuneni no ya kaum da shi an na kitabu surai ko ay an na kitabu surai ni folo mo no ya kaum da shi an da islam ya surai ko apopun di boye ka ya suro yayi amini kuma do fande meto nanzira mo to ma be jabana re to ya ni ko be ko menabi ya don queen islamaya bilamani on nga waqi'u fle ya actualité fle ijigibe misaya jonti jigit gala nga bi farfa ko chamana muna ya don islamu afara ko islamu al mu'minu lil mu'mini كالبنيان يشد بعضه بعضا kabini duguma classe la ambe ni ngala kaba anda korod kora ko mu'mini na mu'mini yobe ko mini be biriki de unjo ko do de be fanga do dola do be kolo do dola abi yonde dafa ni ema nazarawe ka dlalifon min folo e ko injutke o ma sero mina min be dawka o te do intata gafli de o be etudu ka mi o tajje ka faranga kaka o be tote ka tote fu be fon dafa ku bla jien kono ku fe on da ke bejmehi inara min zoro e bo ta franco fli ba ko ni te foyi ama foyike ko mi tulobe kuma mun nabi do ta do be sahabo ko do be an reka yankara mo ko car son te fouiller ou ya betien ou ya beketa et be doni mina o so bude yulu de era be kelela komino fe hulude illa doniala hulude ifam yala nu desraka danro me ka temena yake e kulu toyi ama foko matika flikoyi na mani fam ya ma bes la baya bike adam neto de fleni sassa wallahi wa tatamashi ma aw munum benin kuma nuna itlo bala karawke na ma je itlo la atota ibige min fo temene uma dobino fiere ma halatime amben de law mo kuma ni donna na obes la baya min be obo beta ko befli islam munum be karamo munum be uma foike ni ciente nyuma voitula bu befli o kera mo be grinke de takay ede aj manmay soni bina sero dola ema nunu hini ngaw hamasa min flila hamiya min flila o nyon fla kumbulula o wono go ko koro ku nyama joy
adamaden kuma dɔw la o bɛ adamaden kelen kelen bɛɛ sɔrɔ i ka hayatu la bamananw ko ten u b'a fɔ denmisɛnya waati dɔ ma y'a dɔn arabukan na ko sinul murahaqa min filɛ nin ye a bɛ hatta fil ilm a bɛ dɔnni na o i bɛ se yɔrɔnin dɔ ma e yɛrɛ kɔni hakili la k'i ɲɔgɔn foyi tɛ i bolo f'a ka kɛ tan de a ɲɔgɔnna bɛ adamaden sɔrɔ hali denmisɛnya sira fɛ i fanga bɛ se hakɛ dɔ la u b'a fɔ ma ko kamalenkɔrɔ na mɔgɔ nin kɔ Segu jamana b'a fɔ ko kamalenkɔrɔ na mɔgɔ nin kɔ a waati ni hakili la ko fanga b'i la sɔrɔ ka taa san 18 na ka san 19 san 16 i hakili la k'i kɛra cɛ ye kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a n'a kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na bamananw y'a da la ko na mɔgɔ nin kɔ o kɔrɔ ye ni sin'a ma ka n'a min ko an b'a ye min ka kɔrɔ a ye n'o sin'a ma ka tɛgɛ ɲɛ kelen k'a la a tila ko a bɛ so la a b'i tan na a bɛ dɛsɛ o b'i kɔ dɔn a bɛ tila k'a fɔ n'i ye cɛ ye na mɔgɔ nin kɔ a fɔ ko kamalenkɔrɔ na mɔgɔ nin kɔ o ye sindul murahaqa o kelen de bɛ dɔnni sira fɛ a caman bɛ yan bi n'u donna internet kɔnɔ ka fɛnw f'i ye n'u ye fatuwaw tɔmɔ n'u ye kuma dɔw kɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ sin ka ɲugu bɛɛ la ka bɛɛ fili kana kɛ e b'a la ka min fɔ o ka kɛ fiɲɛya la sa fiɲɛ tɛ e la wa e ye nabi ɲuman ye wa e ta bɛɛ ye sawaba ye wa an yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ko aqidatu ahli sunna wal jamaa e ka to aqida yɛrɛ kalan fɔlɔ bani a fɔra ka taa ni bilata de bɛ bɛɛ ka kuma na fo alakira ka kuma o kuma n'i ye bilata min ye maa ka ko la o bila i k'a to yen e tɛ se k'a ka o kuma min waleya n'o ma bɛn ma a banna o to yen nka kuma bɛɛ kɔni an kana kɛ komi silamɛya natɔ de filɛ sisan hɛrɛ jumɛn bɛ nin na kuma bɛɛ anw ka silamɛya de bɛ kɛ kura ye ni ɲɛfɔlikɛla kura bɛ na o b'a jira k'a fɔ ko kɔrɔlenw ta bɛɛ ye nkalon ye hali nabi ɲumanw citɔ munna kuma bɛɛ ala bɛ tarikizu kɛ ko musaddiqan lima bayna yadayhi ko kuranɛ musaddiqan lima bayna yadayhi ala ma kira si ci n'o nana dɔrɔn ko b'a fɔ ko kira dɔ in kun ye nkalon tigɛ a tɛ kiraw ni ɲɔgɔn cɛ o man ka ye kiraw ka baara fana baara kiraw nɔfɛtugubaw ni ɲɔgɔn cɛ karisa ye fili dɔ kɛ tiɲɛ nka si tɛ tiɲɛ o sababu la i b'a tigi lagosi i b'a ka dɔnni lagosi k'a yɛrɛ buruja k'a kɛ komi foyi tɛ maa minnu dɔw e b'a la k'a ka dɔnni hakɛ min lagosi o hakɛ dun tɛ e la n'anw b'o de la yan e bɛ maa dɔ ka dɔnni lagosi k'a ma kalan yɛrɛ a kɛmɛ ka nin tɔgɔ in da yɛrɛ la a kɛmɛ ka nin jamu in da yɛrɛ la a yɛrɛ ma kalan e b'a la k'a lagosi ni hakɛ min ye ni mustawa min ye e tɛ ma s'o ma an ka sabali diinɛ tɛ jɔ tan dɛ ko muminu bɛ komi jɔlifɛn birikiden dɔ bɛ dɔ kɔgɔ ni silamɛyɔ ni fili dɔ y'a sɔrɔ sawaba minnu b'a la olu lajɛ fili n'i bɛ se k'a dɛmɛ k'a dilan n'i yɛrɛ b'a bilasirali kɛ ka sɔrɔ i m'a jogin ka sɔrɔ i m'a ka fɛn tɔ bɛɛ fili bamananw ko ten ko maa tɛ den n'a koliji bɔn dɛ ni den n'a koliji bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ i bɛ den de ta ka bɔ koliji la ka jinɔgɔ bɔn maa tɛ den n'a koliji bɔn anw fɛ yan hali n'i ye san tan kɛ ka dɔnnibaa dɔ lamɛn tile kelen n'a ye kuma dɔ fɔ n'o ma t'i jimi sira fɛ wali e yɛrɛ ye fɛnnin dɔ faamu min na ne e bolo a ta o ye fili ye walima dɔ b'a ni dɔnni cɛ o ta o ye sawaba ye ka tɛmɛ a ta kan mun y'a to madabu kɛra damadɔ ye ka sɔrɔ u kalanna ɲɔgɔn bolo n'i y'a ye ne kalanna karisa bolo nka nin kuma in na nin kuma in ka kɛnɛ nin bonda in na ka tɛmɛ a ta kan n b'o tigi ta o yɔrɔ la nka n t'a ka tɔw fili dɛ a bonya bɛ n yɔrɔ a nɔ na a ka dɔnni samantiya b'a nɔ na tant que an ma taa an tɛ se ka foyi